Sibiri, Sibiri, yafa n ma. Sibiri, yafa n ma. Mariam! Hey, hey, yakili sigi. Mariam! Mun sunɔgɔ ko kɛra? Ee masa Ramani, ne ni Sibiri kununama, Sibiri bilama, don tɛ wele don na koyi. A fa de ye ne. Sakidi, Sakidi n fa. I nali diyara n ye. Walayi a kɛra o ye koyi. A bɔra i ka so. Kuma caman nege tɛ ne la sa. I b'i fa ta ka bɔ n'o ye village la ka na an kunna yan nɔ tile se kuncɛ la. N'an ka togo fɛ yen nɔ, a bɛ cɛkɔrɔba gɛn kɔsɔ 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 ka b'i ka so kɔnɔ. Han? I ka kow bɛ k'i ta ye. Hey! N'i bɛ se, Ne tɔɔrɔlen b'a la. n'i bɛ se, wuli an ka taa san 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 san. I jɔ bila ka sumaya tere bɛ n bɛ samara don sisan. N kan ka k'o dɛmɛ k'o duwawu de ɲini wa e b'a fɔ k'i bɛ tugu a san ko ka taa cɛkɔrɔba gɛn. Mami, i t'i miiri ko bangebagaw b'i bolo mami. Aw min bɛ furu la, aw bɛ kamelentigɛ la. O tɛ muso furulen dama. Ne burankɛ de nalen don. Ne tun bɛ fɛ i ka sira don ne burankɛ de kɔrɔ. Ani ne cɛ ka bɔli cayalen don sisan nɔ. I k'a minɛ ka jan k'a kɛ kɛrɛtɛtɛ karamɔgɔ a kana se ka foyi bɔ n ta la. Yongi Mako! Jinɛw nana. Aw kana siran, aw kana siran. Aw kana siran. Sisan, kow bɛ n bolo. Sɛfan in filɛ nin ye. I jija dɛ. Sɛfan in minɛ ka ɲɛ dɛ. N y'a f'i ye cogo min, sɛfan in kana ci dɛ. N'a cira, ayiwa. E mami, e mami. Sibiri ne ye fɛn fɛn kɛ ne nimisara bɛɛ la e ja don tɛ wele don na. Sibiri ne ye nin furu in kɛ ka nin den in sɔrɔ ne ni n cɛ tilara ka bila ɲɔgɔn na ka tila ka na n faso la. Sibiri ne y'o temps fɛn fɛn kɛ hali bi kanu bɛ ne dusukun na. N'a sɔrɔ ci t'i la han na san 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 Sibiri bɔra. Yɛrɛ ɲɛnafin bɛ ne la ko e ka ne cogo min na n t'a dɔn. Cɛ, n de ye san min ye. Mami, bon sa ni mun ye? Sibiri. Sibiri. Sibiri, ala. I yɛrɛ sutara. Jama mana bɔ nin kalama sisan ko wɛrɛ de don. Muso tɛ dɔn ka sa. Ne ma fɛn sugu bɛɛ kɛ mami. Patron, est-ce que Fati de tɛ boli la an ka mobili kɔ tan tɔ? Sibiri. Sibiri ne tun bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn ye de ka kuma. Sibiri m'a miiri kunun na sani Sibiri ka ne jaabi ta. Sibiri donna a ka mobili kɔnɔ de daburu ɲɛ kelen tan tɛ ne bolo.